Mifa production jabaran filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka foli bɛ se aw ma ni aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ sigilen aw denkɛ ni aw balimakɛ fɛ Cheikh Bukadari Magasuba a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don d'abord fɛn min ye an b'a fɔ an ka U23 n'o ye an ka dolantanna minnu si bɛ san 23 la olu tɔgɔ la jɔnjɔn bɛ ka taa Marokokaw fɛ yen nɔ o tile sabananw k'a daminɛ tile fɔlɔ la fo ka na tile sabanan na dolantan minnu kɛr'u kɔnɔ an bɛna o jaabiw di aw ma. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna basketball la fɛn min ye an ka ligue Orange basket n'o ye première division ye cɛlakaw ni musolakaw fɛ o tile 9nan jaabiw dafalen bɛ an bolo an bɛna olu da o tulo kan. An bɛ to basketball la fɛn min ye Jeux africains U23 cɛlakaw ni musolakaw fɛ ba Maliba an ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ an bɛna an da don o fɛnɛ la. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna sɛnɛ dolantan na fɛn min ye an ka ligue 1 Orange ale fɛnɛ tile 28nan an b'a fɔ o programme bɛ an bolo kɔrɔ an b'olu di aw ma ni kunnafoni caman farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni na olu de bɛna k'aw tulo garisɛgɛ a y'aw bisimila. I n'a fɔ kuma daminɛ la an kun ye a da aw tulo kan cogo min na an bɛna fɔlɔ fɛn min ye an ka U23 olu ka dolantan ni o bɛ ka kɛ Marokokaw fɛ yen o tile fɔlɔ jaabiw la an b'a ye Maroko ale ye sebaya sɔrɔ Guinée ka 2-1 fɛn min Ghana ye sebaya ɲuman sɔrɔ Congo ka o banna 3-2 Egypte ale ni Niger olu dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ni fu ba Maliba faso Maliba anw ye sebaya sɔrɔ nin don Gabon ka 3-1 o dolantan yɛrɛ kɛra dolantan cɛsirilen dolantan jijalenba i bɛ a jateminɛ Mali ale sera ka sebaya sɔrɔ o kɔfɛ dɔrɔn tile filanan dolantanw na fɛn min ye Congo cira Guinée fɛ 3-1 Maroc ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Ghana ka 2-1 fɛn min ye Egypte ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Mali kan 1-0 Gabon Niger ye sebaya sɔrɔ ale kan 1-0 tile sabanan dolantan olu nana daminɛ an b'a ye Congokaw fɛ yen nɔ Congo Maroc ye sebaya sɔrɔ ale ka 1-0 fɛn min ye Guinée ale ni Ghana dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 tile sabananw na sa fɛn min ye groupe B kɔnɔ an bɛ ka ni enregistrement kɛ ni wagati min na Gabon ale ni Egypte bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye ba Maliba ale ni Niger bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye nin dolantan a sebaya jagoyalen don Mali kan walasa Mali an bɛ se ka demi-finale sɔrɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn min an ka simidenw Ala ka u jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ. N'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye basketball la nin wagati na an bɛna fɛn min ye olu ka tile 9nan jaabiw la cɛlakaw fɛ yen fɔlɔ Stade Malien ye sebaya Joloba ka 87-66 fɛn min ye Manden ale fɛnɛ cira Atar Club de Kidal fɛ 64-60 o kɔfɛ Isfas ale ye sebaya sɔrɔ Real ka 58-51 AS Police ale ye sebaya sɔrɔ Sigi ka 93-80 n'an nana musolakaw fan fɛ sa Stade Malien ye sebaya sɔrɔ Joloba kan tuguni 94-58 o kɔfɛ Commune 6 ale fɛnɛ cira fɛn min ye KSC fɛ 63-33 fɛn min ye AS Police ale ni CMB o banna 82-52 fo ka se Isfas ale cira AS Real fɛ 64-47. Basket fɛn min ye Jeux africains n'a tun bɛ ka kɛ an ma mɛn ale plage da la an b'a fɔ a dolantanw kɔnɔna na sa fɛn min ye Rwanda ale ni Mali ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ye sebaya sɔrɔ ale ka 16-11 cɛlakaw fan fɛ fɛn min ye Benin ni Mali ye ɲɔgɔn sɔrɔ musolakaw fan fɛ Mali ye 24 Benin ale ye 4 sɔrɔ o kɔfɛ cɛlakaw fan fɛ tuguni Mali ye sebaya sɔrɔ Benin ka 21-12 fɛn min ye finale la sa Tunisie ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Mali ka o bɛ kɛ sababu ye Mali ale ye médaille d'argent sɔrɔ nin ko nin kɛnɛ kan an b'o foli di an ka basketkɛlaw ma. N'an bɔra yen an bɛ segin ka na sɛnɛ an bɛna fɛn min an ka ligue 1 Orange tile 28nan jaabiw la o dolantan programme na sa fɛn min LCBA ale ni Binga FC bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Malien ni AS Police bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ US Buguni ni Black Star bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye USC Kita ni Bakarijan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Yelen ale ni fɛn min ye AFE bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Joloba ni Club Olympique de Bamako bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 11 créateurs ale ni Real bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Isfas ale ni ASCO an bɛ segin ka na fɛn min ye dolantan fɔlɔ la Joloba ni Club Olympique de Bamako an b'a fɔ sebaya jagoyalen don Joloba kan sabula ale bɛ Real kɔfɛ ni kuru 3 dɔrɔn ye ni Joloba tora ka sebaya sɔrɔ a bɛ kun Real la fɛn min 11 créateurs ni Real ka dolantan fɛnɛ na o dolantan fɛnɛ ra Real fɛnɛ kan k'i cɛsiri a cilen o ka kɛ match nul ye walasa a bɛ se ka a ka tête o garder cogo min na n'an bɔra yen classement na jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Real bolo i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na kuru 53 Joloba bɛ tugu a la kuru 50 jɔyɔrɔ 4nan o bɛ Bakarijan bolo kuru 43
fɛn min dugumamaw la sa LCBA bɛ yen nɔ kuru 21 ale bɛ jɔyɔrɔ 16 na jɔyɔrɔ 15 na jɔyɔrɔ 16 na o bɛ Yelen club bolo kuru 12 an bɛna fɛn min ye an ka carré kɔnɔ dolantanw na sa n'an nana an ka carré kɔnɔ dolantanw na an b'a fɔ nin ye coupe Madame Ndiaye Maro Konate ale tana kabala fɛn min ye bananku furunin na an b'a fɔ a kɛra kari tɛmɛnen nin dolantan kɔnɔna na tɔn 2 de ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye FC Tunkara ale ni AS Union i b'a ye maaba caman tun bɛ nin dolantan ninnu kɔnɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye coupe dabaga yɛrɛ ale tun bɛ kɛnɛ kan fo ka se an bɛ se ka olu jateminɛ fɛn min ye Maro fo ka se Lasana Ndiaye ani Maro cɛ ale tun bɛ kɛnɛ kan donc ani u ka yɔrɔ dolantan maabaw caman dolantan yɛrɛ kɔnɔna na i b'a ye AS Union ale bɛ cɛlu fɔlɔ don o kɔfɛ fɛn min FC Tunkara olu bɛna ka cɛlu ji bɔ an bɛ bɔ de la sa tɔn 2 bɛ dɛsɛ ɲɔgɔn na kelen ni kelen an bɛ taga Ngɔyin na fɛn min ye FC Tunkara ale bɛ sebaya sɔrɔ fɛn min ye coupe Maro Madame Ndiaye Maro Konate o édition fɔlɔ FC Tunkara ale bɛ wuli ka jɔ ni o saraba ye. An ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni an bɛna kun cɛ fɛn min ye calendrier dɔw la o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye pré-saison ye Real Madrid fan fɛ fɔlɔ i b'a ye ale bɛ segin ka na dolantan na nin kalo tile 10 n'o bɛ bɛn le 10 juillet ma i b'a ye o kɔfɛ nin kalo tile 19 a b'i kunda États-Unis kan kalo tile 23 fɛn min ye Milan AC n'o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Los Angeles kalo tile 26 ani Man United bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min Houston kalo tile 29 ani FC Barcelone bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Dallas fɛn min kalo tile 2 wagati n'o o bɛ bɛn août kalo tile 2 ma ani Juventus olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Orlando o kɔfɛ fɛn min FC Barcelone ale fɛnɛ bɛ segin ka na ale bɛ a ka entraînement daminɛ juillet kalo tile 13 kɔnɔna na fɛn min ye 4e division tɔn dɔ bɛ yen nɔ a bɛ dolantan dɔ ko o fan fɛ ni a tɔgɔ ye Dolo o kɔfɛ États-Unis a ka tournée bɛ daminɛ sa ani Inter de Miami olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Las Vegas kɔnɔna na ni Real Madrid bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka se Dallas ani Juventus bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye juillet kalo tile 30 ɲɔgɔn na ani Red Bull olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fo kana se août kalo tile 6 a ka trophée Camper a bɛna o tan ninnu de ye kunnafoni minnu bɛ yen nɔ nin tɔnba 2 kan Real de Madrid ale ni FC Barcelone kan. Wa o kunnafoni de bɛna kɛ sababu ye kan an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni fana kuncɛ an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni Ala ma basi kɛ dɔgɔkun nata n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jaabi mana sɔrɔ kunnafoniw na dolantan ni farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ aw bɛn'o bɛɛ sɔrɔ aw k'an bɛn.